أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود فلي أني تنين ولمندو أمو دي زغري بريسي فلبغا بلا جلما تشي أني مسو دمسا أني مكوربا مالي كونو أني مالي كوكا فلي كرغرا كادا بلا جلما كرغرا نامنو يرسول ناغا باجي لا زغري بلس numéro 1 de l'actualité musulmane ka fo aw danser aw bismillah aw besgle no ga émission kele mi kono ne yaskle la troupe no émission na ga balma gana denge fe c'est la gawlu jay ni bele bele bi jay ke ñoo fe no ye nema karabenta na Allah sonama mo re assalamu alaikum wa alaikum assalam ne yaskle nga la troupe no kenaka je besgle no ga émission mi makono parce que yantna commentaire ka ka ble adam na ni biche na fa wira na Allah sonama be foldi kan ba be ma je kono am sonama do nga tem kono mbaaw fo aw minu baraba sokana mfuli baaw yen ala solo minu be koka minu be mali kono mbaaw befo la turutigu be mbaaw befo mbe karamo befo mbule flabe nko bey ala sago o sago de jiya ni nefe ala solo ye shira di ma bismillah saha aywa sa ina fo bela jele ma kala ba chugo mi da la turu ginu émission ye émission mi na kuma bi ka kɛ bi parce que kabi don fɔlɔ min a émission daminɛ an y'a daminɛ nin na ka b'o la ka na garisigɛ la an bɔra an nana faso badu la bi an bɛ fɛ ka kuma min kan an ye morikɛ o de ye laturu yɛrɛ faso ye n'o ye alibayaro ye alibayaro yɛrɛ ye jumɛn ye laturu kɔnɔ alibayaro de ye faso ye faso so de don hal bada balaw ka bude balaw bebe al bada de kaso Allahu akbar ma ngata na mo be yara mina ba fo ni be jiya balaw ni na be al bada de kaso Allahu akbar ala so balaw so de mba balaw ni fo ngata mais to wara fo tala al bayara ko bayada de do to de bayada ndo ko ba to do bayada faso de do okay e mo be yar jimana journal mbi ko nala sono la turu kan shira la mbi ko nta do de bi don de do ala abi ko ni mashitina maji ni ngai mission lele ko fe ko al bayara mu ya be saka munke nala sono ma iko ko faso de do wa balaw sudu me jido wa fie do wa tasumado ba de bajide bile ba bato be bolala fa be ka ojira jiwara de tana ba da jiga ni ko ko baji abe shura ba de la ni ko deba kono ji abe shura ba de la ni ko ji bunya be da ba de ma jiwara de tama la ka Allahu akbar jide nan da le ka boni ji be okay bismillah bi kono saha me wa fo fana ko dina segi mo segi albara dina do wa mo ko albada be konde jine de fe ba albada sika dalla tur kanada atsika da kanana ate ta apata jiya ga wuli ni ya mu fe ga fil da ta kanana Allahu akbar apata abin je shidanu de fe shidane jine o de shidanu jine abi je shi konde wuli ta jine shigi de ta kanama fadi da ta kanama ba da ta kanama a fadi da ta kanama mali da ta kanama a fadi da ta kanama adam da ta kanama a fadi da ta kanama yushib da ta kanama a fadi da ta kanama mini jino bana amma muna ta wuta ta kanega uri ya jina we mini hada ma dewe jina da tana kanaka atita pada imana da chogo atita ba ni ya atkwa ba ta do filla nga ba ta ni makana ta kana jo ba da ka shoma ba jo ide ulu ta kanama fadi da ta kanama Allahu akbar wote dinani wara fara ka beti avec shegi abana Allahu akbar bismillah bi ma kon saha albi ameto anga bayaro in kono nala salama ina fo émission temno la ikumana trouble to kan chogomena iku do koroy do klibi do ban kegay bayara be soro jume ngono bada ni be korofa la die bada be soro ni la numa bulu ay kini bulu ni be kora fa la die baba fe ni be kora fa la die abe fa kini bulu de fa kani ya fedi mo be siga jidi do mo be siga tashmo de ngabe yoro mina o siga be do de amano chere la mano ni ma ni kwa ba do yo be dada nyo ka ma dama shi o ma do ndo amina shi o mo jido be siga be yoro kele makte wa o dada le do nyo ka de ka
fiɲɛw dalen don ɲɔgɔn kan bɔgɔ dadalen don u bɛ dadalen u bɛ se ɲɔgɔn na o. Allahu akbar. Bisimila. Saha sisan n'an bɔra yen an bɛna an mago ɲɛw la yala alibayiro n'a fɔ sisan ni cɛ muso banna la pepewu alibayiro bɛ se ka muso in karaba ka di cɛ ma. n y'a ye muso in minɛ wa. k'a minɛ. n y'ale bayaro ye muso in minɛ wa. ye ka se o muso in na ka gɛlɛn dɛ. ni bayaro ye muso minɛ i ka o ko in karaba ka sɛgɛ sago ye a ka gɛlɛn dɛ. a bɛ ɲɔgɔn de fɔlɔ ni bayaro ye muso minɛ i bɛ tigɛ dɔnnibaa bɛɛ la. a ka girin baji de don a ko ka suma a ko doni ka don a fɛ k'a minɛ ka bɔ n'a ye fo ka yala yɔrɔ ɲuman na dɛ. f'i ka kangarangaki. i b'a fɔ dɔnnibaatigiw bɛɛ musow ko baara bɛ mɔgɔw u bɛ sɛgɛn la a bɛ dɛsɛ baara se b'a la maakusi se b'a la. olu de ka gɛlɛn wa. olu bɔgɔma ni jima u ka gɛlɛn kojugu. e sagoda yɔrɔ dɔ kan n ko e ma n ko bayada de ye balawu so ye e ma ɲininka o balawu kɔrɔ la n mago bɛ kun yɔrɔ in na. ayiwa ne ma karamɔgɔ ta i ko bayada balawu so ye balawu ye jumɛn ye mun balawu. ala o kira da diɲɛ na ka na n'a ye faso de y'a bɛɛ tɔɔrɔ. faso de y'a bɛɛ tɔɔrɔ. maa si de diɲɛ na faso de bɛ maa tɔɔrɔ o de ye balawu so ye. bayada i ti bayada mɔgɔ tɛ se ka ko kalife ka taa ni faso ma wula fɛ. Allahu akbar. o de y'a balawu so ye yɛrɛ. o de y'a balawu ma yɔrɔ ye quoi. n y'a fɔ cɛsi tɛ kɛ cɛ ye fo faso de fɔlɔ bɛ bila i la. a tɛ kɛ fiyewu o de ye bayada yɛrɛ. Allahu akbar. a ma nɔgɔ dɛ. bayada mɔgɔ n'i ye ko i bɛna kɛlɛ n'i y'a kɛlɛ fasiden baara b'i bolo dɛ i b'a sɛgɛn nka a b'a yɛrɛ sɔrɔ dɛ. a ka girin baji de don a hinɛ ka bon hinɛ bɛɛ bɛ ji de la e bɛ ji min b'a min ni o ye mɔgɔ min minɛ ko bɛna kɛlɛ a ka jugu dɛ. n'i y'a ye muso minɛ ko bɛna ɲini furu la a balen de ye ko bɛna kɛlɛ a ka jugu dɛ. n'i y'a ye mɔgɔ nafolo minɛ o nafolo tɛ ban. a tɛ ban bisimila n mago b'i la hali bi. ni ala sɔnna ma an ye o faamuya yanni an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ ka nimoro di ni ala sɔnna ma ne yɛrɛ tun fɛnna ka nimoro m'a di jama ma mɛ nimoro bɛ ka tɛmɛ jaw ɲɛfɛ ni ala sɔnna ma n bɛna tila k'a ɲɛfɔ inshallah n'an tɛmɛna ka bɔ yen yɔrɔ bi diɲɛ laban in na an filɛ yɔrɔ min na bɛɛ bɛ bolila nafolo de nɔfɛ cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba alibayiro bɛ se ka nafolo di mɔgɔ ma. a bɛ se a bɛ se cogo an kɔni ye tile jugu ye dɛ. dɔ bɛ yen a bɛ sa a tɛ nafolo sɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛ sa a tɛ nafolo sɔrɔ dɔ bɛ yen nafolo b'a tɛrɛ la nka a bɛ sɔrɔ ko dɔ de balanse la a ko la. bayada bɛ nafolo ko hinɛ bɛɛ bɛ bɔ bayada la n'i bɛ na bayada nafolo ɲini a bɛ su dɔ ɛri dɔ de bɛ yen i bɛ bayada yala o waati de a bɛ bɛn une heure de ma bayada a mɔgɔw yɛrɛ bɛ une heure de ma. une heure. n'i bɛna baara kɛ une heure. c'est à dire n'i bɛ fɛ ka baara kɛ mɔgɔ ye a tɛ kɛ nafolotigi ye. a laɲini bɛ une heure de la. n'i y'o jɛ a tɛ sira sɔrɔ. a t'i kɛ sago ye. Allahu akbar. heure ko bɛɛ de bɛ tubabu ko in na. a b'a la walahi baara ye une heure de ye ka taa 2 heures baara bɛ kɛ o waati de. Allahu akbar. cɛw belebele heure bɛɛ bɛ laturu la. Allahu akbar. bɛɛ dara yɔrɔ bɛɛ sumana ka bayada so ni bayada so ni mɔgɔ t'aw la k'o bɛ taa sonyɛni kɛ n'o bɔra une heure ka taa 2 heures ma ni mɔgɔ 10 ni mɔgɔ 1 mɛnna o de ka kungo tiɲɛna. ni mɔgɔ 1 minɛna o de ka kungo tiɲɛ o to minɛn de ka gɛlɛn dɛ o ye ji heure de ye so bɛɛ bɛ so bɛ jamana in kɔnɔ k'a bɛ se ka sonyɛni kɛ a bɛ bɔ heure de la. une heure waati. une heure waati. Allahu akbar. o tɛ minɛ waati dɛ.
ni ye so kelen min na dɔrɔn tan kisira tɔw bɛ taa o bɛ taa baada bɛ nafolo di mɔgɔ ma mɛ cogo di karamɔgɔ baada ni baada komi aw ye hasi de dɔrɔn ko n ka cɛ cogo di parce que aw ye minnu ɲɛɲini an tɛ se k'a fɔ yɛrɛ de a ka gɛlɛ an ma nin baada ale ɲɛ bɛ kɛ waritigi kɔni bɛ lafiya Allahu Akbar mais sisan karamɔgɔ i ka fayida di man ca komi turabu kɔni an y'a daminɛ nin na an sera faso o tɛ ban naani sa wa sisan an bɛ fɛ de sisan e ka baaraw yɛrɛ de sigi sen kan parce que mɔgɔw ka wulili b'a la ka caya baarafɛn ko la i n'a fɔ fɛn dɔ bila sen kan mɔgɔ bɛ n'i ye nin ta a bɛ kɛ garisɛgɛ ko ɲɛnabɔ n'i ye nin ta a bɛ kɛ nafolotigi ye ni bana in b'i la a bɛ nin furakɛ ye an fana bɛ fɛ k'o ɲini i fɛ i k'o kɛ quoi bon i sɔnna i sɔnna n'Ala sɔnna baada safinɛ kelen kelen baada baji n ye baada safinɛ dilan ni maa maa kɔ ye wajibi da garisigi bɛ ɲɛ Allahu Akbar hali n'i y'a sɔrɔ don o don a bɛ kɛmɛ de sɔrɔ kɛmɛ bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ka tiɲɛ o don o don i kɔni ala y'i ka garisigi da i bɛ kɛmɛ de sɔrɔ kɛmɛ ma yɛrɛ don dɔ garisigi bɛ tiɲɛ o yɛrɛ tɛ sɔrɔ tiɲɛ don a ka safinɛ n'i ye ko n'a dɔrɔn bɛ giya wajibi de don nka koli ɛri b'a la ko ɛri de b'a la a b'a la Allahu Akbar a safinɛ dilannen bannen bɛ yen n y'a dilan mɔgɔ ye n y'a ko n'a wajibi a garisigi bɛ ɲɛ a bɛ giya juguya bɛ tigɛ ka bɔ a la o ye bayada ye bon bayada yɛrɛ kɛlɛ de ka di ale de ka jugu kɛlɛ bɛɛ ye parce que fasuden de don maa o maa donna ko la faso de b'i kɛlɛ bayada ye fasuden de ye nka ɛri de b'a la i b'i ko n'a ye o ɛri la a sakina an ka segin ka taa maliju la an ka segin kɔfɛ ni ne donna jiriw ta an ka segin kɔfɛ naamu an ka segin ka na maliju la an ka taa maliju la o fana fɛn dɔ bɛ yen wa a bɛ yen ayiwa baasi tɛ bisimila mais nka i bɛ hakili to dɛ n t'a dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan dɛ parce que laturu bɛ sira da man ɲi da bɛ maa tunu n bɛ sira a dɔn b'a ci laturu dɔn b'a ci a ci i bɛ dɔɔni de don a la mɔgɔ t'a bɛɛ dɔn quoi a bada ni n taara n kale mɔgɔw bɛ na n lamɛn ko n b'a dɔ de kosɛbɛ o tɛ n bɛ dɔɔni de don a la dɛ parce que n kɔni y'a daminɛ n tɛ ma jɔyɔrɔ sɔrɔ a la i bɛ taa feere n ye jɔyɔrɔ yɔrɔ min na nka n b'a dɔn diɲɛ bɛɛ ye n tɛ kɔni ma bɔ o dɔɔni kan a la Allahu Akbar e ma bɔ o dɔɔni ma sɔrɔ a la n m'a ye yɔrɔ si la jɛnɛ mara bɛɛ ye maa ye maa min ko laturu bɛ ban a ban yɔrɔ t'a la n de b'a dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan maa ye i bɛ dɔɔni de don a la a bɛ tila de bɛɛ n'a ta yanni maliju n ye mina maliju yiri yɛrɛ bɔ a yiri i jija k'a bɔ sufɛ de o fana sufɛla ye o ye sufɛla ye ɛri kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la ɛri b'a la ɛri b'a la parce que maliju yɔrɔ jan de don maliju kaba ye finma de a san quoi a san fin i kana bɔ tile gangan yɛrɛ sɔn o ma a tɛ sɔn o ma a tɛ sɔn o ma ale ɲɛ bɛna bɔ tile fɛ k'a to dibi bɛ yɔrɔ kan a bɔ waati de n'i ye maliju yiri sɔrɔ wajibi mɔgɔ b'i sɔn n'i ye jagokɛla ye a bɛ ka garisigi ɲɛ maliju yiri de don fɛn yiri de don ale ye spécialement jagokɛlaw de ta ye sa jagokɛlaw mɔgɔ maa bɛ baara kɔni kɛ a b'a ɲɛ minnu bɛ bureau kɔnɔ minnu bɛ jago la o maliju kɔni b'a bɛɛ maliju de basi o ye a hinɛ ka ca n'i taara adama fɛ kalo gɛlɛn waati de ale fɔra kan ka bɔ waati de adama yiri de ni kalo jɛ bɔlen no waati de i kan k'a fura bɔ o ɛri de nɔrɔ de don tɔrɔsi kuran adama wele Allahu Akbar Allahu Akbar n'i taara siju ma siju minnu bɛ tile ɲini minnu bɛ tɔgɔ ɲini tile yɛlɛtɔ a wulila ka bɔ duguma dɔrɔn siju yiri bi yen tasuma tile farinya ma bila yiri yɔrɔ minnu ma i bɛ olu de bɔ sawuma joona Allahu Akbar tile yɛlɛtɔ
a ya nya shinde do yi yoro mi no ma wuli bo tile mi be ba to be konguru ke mi kwa we na konguru ke mi kwa be na to nyini mi kwa ga do ya mo go chela tile yela to tile yela to do ba ya tile be afre yoro mi mine a ba fa ba jari pa yi ibo yoro ni de bo kana teme kata tile te yoro mi no de clé avant era jonno yoro minu ka d'accord apa dilam yambe o antu dinani mi fo kuma ko ka cha akuma ka cha ayi tiba abwa ashira ka cha ma bi abijwa nala sona comme mo chama be eta soro mo ya chama bula donc c'est pour cela que anye ni nyini fait et yere fena sona a jaranye donc c'est ça et ameto albay ne kono toujours albay safne ne c'est-à-dire safne yere abani aglani bani me karamo bula ni ni wole liga dro abe doma ngo nye la ni e la ni kenfe mba dla mba bla ya ni ma mi na ka korobo nga mo ko shiga kala de ok siga tola fe kile be mo wata mo nya be so band dollar fe ka kuma ga joyro dollar cheno siga tola anga ba benye mbo anto mo bo doni ga d'accord hada ma di mo wata mo nya na mo wa duru mo china ide be ide ga fe kan ni mo nya ni mo nya taka chani minu tamanya o don bay nka nya kadro ku fe kun bema ngale bala ok siga tola nala sonoma yananga tanya fe e comme wati la kodo me numéro di e flebaga ni kanmo ma mali kono ani mali ko ka numéro kele mi gatima ga janye fe minu me mali ko ka o be indicatif ke 00223 73 33 82 10 ni mami o kongo ini nema karabenta bi nyon soro ni bi fe ka do soro e safina ko folena no albaro safina yi imana ge jero ni woleli ke itakangi la soro chogomina murga yɛrɛ bɛna o f'i ye n'ala sɔnna ma e b'i ta sɔrɔ a kɔni kɛ kun de ye c'est-à-dire bɛɛ ka se ka nafa dɔ sɔrɔ nɛma la a kana kɛ c'est-à-dire n bɛ turabu dɔ n y'a filɛli k'i ye k'i dabali ban ye quoi parce que mɔgɔw mago bɛ mago ɲɛnaw de la mɔgɔ caman bɛ yen san caman ka papier kow ɲagaminen don papier kow tɛ ka ɲɛ sɔrɔ o mɔgɔ caman de b'an wele mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u ye furu kɛ san caman den tala ka sɔrɔ o mɔgɔw b'an wele mɔgɔ caman bɛ yen u taara tɔn yɛrɛ la kabi ala k'u da biriki den kelen t'u bolo faso la u bɛ tɔn la a bɛ san 20 san 30 bɔ o mɔgɔ caman de b'an wele donc an bɛ fɛ olu bɛɛ ka dɔɔni dun ne ma karabɛn ta tɔnɔ de la n'ala sɔnna kuma dɔ bɛ fɔ réseaux sociaux kɔnɔ anw laturutigiw anw de bɛ ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ n b'a ɲini laturutigiw fɛ ala n'a kira kama caman de b'a dɔ ka tɛmɛ n kan nka kuma dɔ bɛ yen o b'a fɔ tiɲɛ n taara nin fɛ n sɛgɛra o ka mɔgɔw saraka bɔ a bɔcogo la karamɔgɔw yɛrɛ quoi turabutigiw ni karamɔgɔw u ka hakili to dɛ bisira o ka mɔgɔw saraka bɔ a bɔcogo la a ɲɛ ma ɲɛ ala de to dɛ e tɛ i bɛ dɔ saraka bɔ a tɛ ɲɛ nka n ye wari bila kun ko saga de minɛ na a bɔ ba de minɛ na a bɔ sɛ de minɛ na a bɔ a bɔ cogo kana wari to e kun e ko y'a bɔ a tigi e ko y'a bɔ k'a sɔrɔ a ma bɔ dimi tɛ wuli nka ko sira ani dimi jigi ni dimi fo tɛ se ka wuli fo e ka dimi de kɛ karamɔgɔ tɛ o dimi wuli foyi tɛ o dimi wuli dɔw t'o wuli foyi tɛ o wuli i b'o saraka bɔ de foyi ka bɔ de nka ko dimi ni jigi foyi tɛ se ka wuli o dimi wuli fo ka dimi de kɛ n de ko ten Allahu akbar bon o bɔra la ka mɔgɔ ɲini ka laturu kɔni kɔnɔ o ye nkalon dɛ o ye garibu de ye o kuma ye kɔni o kuma ka di n ye dɛ ka bɛ émission daminɛ fo bi i bɛ nin kuma ayi kelen o kɔni tɛ o kelen kɔni ayi n tɛ n bɛ yɔrɔ bɛɛ kankara da yɔrɔ bɛɛ la o yɔrɔ nin o n tɛ kankara da maa si la o yɔrɔ nin na cɛ tɛ ɲininka na kunna muso tɛ ɲininka cɛw belebele o yɔrɔ nin kɔni tɛ sira o ɲɛ ni maa bɛ na o kɔrɔ bɔ n bɛ n sigilen n ka so baa kɔnɔ n y'a jira ɲa mɔgɔ ɲini ka na e yɛrɛ ka si de ɲini ka na n tɛ mɔgɔ ɲininka ɲininka kɔni ye nkalon o ye garibu ye o tigi ma don hali la ayi o ye garibu de ye n tɛ mɔgɔ ka ɲininka abada bon n y'a jira n tɛ laturu yɛrɛ gɔsi n bɛna kelen min gɔsi n donna n so da fɛ n b'a fɔ n yɛrɛ nin kama bon ala ka diɲɛ n t'a diɲɛ Allahu mɔgɔ ɲɛrɛ ala de bolo dɛ
mɔgɔ bɛ na i b'a kungo fɔ a ye i b'a saraka fɔ a ye i bɛ se ka dɛsɛ o ye wajibi ye diɲɛ na i bɛ se ka fɛn dɔ ɲɛ i bɛ fɛn dɔ bɛ dɛsɛ a ma mɔgɔ tɛ se ka k'a la ye bon a nafolo sira i b'a dɔn larabi a bɛ laturu dɔn wa n bɛ min filɛ sisan n bɛ se k'a fɔ larabi tɛ laturu dɔn wa da tɛ se k'a fɔ larabi tɛ laturu dɔn parce que a y'a sago kɛ diɲɛ na a b'a dɔn a t'a dɔn o tɛ kun ɲɔgɔn da la karamɔgɔ jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛ a fɔ hɛrɛ tɛ dɔɔni dɔn i bɛ se ka tɔgɔ jugu de fɔ n'o tɛ i b'a dɔn min bɛ yen siga t'a la dɔ b'a dɔn a hɛrɛ t'i bolo dɔ b'a n'a hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ nka mɔgɔ min sagoya kan ala ye tɔgɔ di a ma i kana a lagosi ni tiɲɛ dɛ ni tiɲɛ nka a ka mɔgɔ ɲininka nkalon bɛ o yɔrɔ in na Allahu akbar a bɛ i bɛ karatu la a bɛ mɔgɔ ɲininka n'i bɛ garibuya la an yɛrɛ tun bɛ mɔgɔ ɲininka o n bɔra la a mɛnna n bɔra la a mɛnna k'a fɔ n b'a fɔ daba de don o tɛ dɛ a n kɔrɔ bɔ ni min ma da la o ka se ne ma walima o ka ne ma n tɛ kɔni sira o yɔrɔ nin kɔni na o sira yɛrɛ t'o yira n ka mɔgɔ minnu yɛrɛ sigilen don n b'a dɔn o tɛ mɔgɔ ɲininka hali ka kalandenw a ko walayi n bɛ dalen dɔ tɛ mɔgɔ ɲininka walayi ɲininka kɔni o ye garibu de ye Allahu akbar bon n bɛna fayida min yɛrɛ di ka n kɛrɛnkɛrɛn ka n ka fayida di n tɛ jɛn na tiɲɛ na ka fayida yɛrɛ bila ka taa ni tɛ jɛn na dɛ u fɔ ye kɛra kɛn fɛ n bɛ min dɔn n b'a fɔ o de y'an ka sira ye n bɛ se k'a dilan kɔni k'a di e ma nka n'i tɛ sɔn ka fayida di ma ko t'a kɛ awɔ ha sira bɛ n la tiɲɛ na Allahu akbar o wa Mali kɔnɔ Mali kɔ kan komi wagati la ko don a bɛ se ka fɔ sigiyɔrɔnin kelen na safunɛ in kɔni ni mɔgɔ min mago b'a la weleli kɛ n'Ala sɔnna ma n'i ye weleli kɛ e b'i ta sɔrɔ a la a ka cɛ bɛɛ muso bɛɛ i ka garisɛgɛ ko ɲɛɲini i mana kɛ diɲɛlatigɛ jɔn jɔn ye ka kɛ milliardaire ye diɲɛ kɔnɔ o bɛ se ka kɛ dakan ni fɛnw ye mais ka dɛsɛ i yɛrɛ dayirimɛ na o man kan dɛ a ka kan hadamaden bɛɛ ka siritigɛlaw ni garisɛgɛ saniyalaw ɲini k'a kɛ i yɛrɛ la donc a ye morikɛ wele n'Ala sɔnna ma ni mɔgɔ min n'a sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ i jija i ka dɔ sɔrɔ safunɛ in na ni e ye dɔ sɔrɔ a la n'a jaabi kɛra min ye ni maa min ko n kun gananen don a ma se Ala kale la ni ye fugulan bɔ a la jɛmaaba ye n'i bɛ nafili saraka yɛrɛ bɔ i b'a d'aw ma fɔlɔ ni mɔgɔ min y'a ta ni jaabi min bɔra a la i b'a bila commentaire la walima i bɛ n wele walima i bɛ weleli kɛ Zikiri plus numéro yɛrɛ bɛ yen i bɛ jaabi di ni Ala sɔnna ma parce que anw tɛ cɛ si ta f'an k'a lajɛ fɔlɔ cɛ yɛrɛ ye jɔn ye parce que diɲɛ kɔnɔ bi abonné hakɛ min b'anw ka page in na mɔgɔ dama min b'anw wele o de ka ca ni bana si ye kɔ ka mɔgɔw la donc ni hadamadenw ye danaya da i kan i yɛrɛ fana ka danaya minɛ fa o de kama Ala y'a latigɛ ani nin cɛba in bolo donna ɲɔgɔn bolo bon a kɔni sa fo lahara ni y'an bolo kɔni bɔtɔ ye ɲɔgɔn bolo fo n'an dɔ kelen min taara lahara parce que an ye cɛ y'a ka ko la an bɛ se k'o seereya quoi voilà parce que anw fana ye seereya dɔ de ye diɲɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ minnu ka danaya b'an kan anw ye tiɲɛ dɔ y'a ka ko la ne bɛ se k'o seereya hali lahara ne jɔra Ala ɲɛkɔrɔ ne bɛ se k'o seereya n ye tiɲɛ dɔ y'a la hali k'a da ne yɛrɛ dara la ka n bolo don turabula a fɛ donc o ye danayaba de n'Ala sɔnna ma n bɛ numéro di aw ma n tɛ se o la o de ye nafa ye safunɛ ka mɔgɔ kana kuma ka da sago ɲɛ ni maa banalen don n'i ko ni safunɛ n bɛ heure min fɔ dugu ma jɛ bɛ foyi fɔ a bɛ ka bana in na n ka fura ye t'i ka fura ye an ma nin faamu kosɛbɛ karamɔgɔ segin nin kuma in kan safunɛ n'i y'a d'i ma ni banabaatɔ yɛrɛ ka ko la n bɛ heure min dɔ yɛrɛ k'a sɔrɔ a tigi bɛ ji yɛrɛ de min fo a sɔrɔ a tigi tɛ ji min dɛ fo a sɔrɔ ji t'a farikolo la dɛ n'i y'a ko na safunɛ ye inɛ ka taa DGR ma dugu gɛrɛ a bɛ kuma dɔ fɔ dɛ hali ni bana in bɛna wuli de tugun a bɛ nɔgɔya a bɛ jɔ n bɛ lafiya a bɛ lafiya dɔ kɔni sɔrɔ Allahu akbar donc n bɛ numéro d'aw ma a kelen bɛ ka tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan ou bien négatif kɛ 00223 73 33 82 10 n'i y'o kongo i ni belebele bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i ka hami fɔ i ka mago fɔ mun de b'i la mun de bɛ k'i kamana gan a fɔ morikɛ ye a ka ca Ala fɛ n'a bɛ se ka min k'i ye a b'a fɔ i ye n'a tɛ se ka min k'i ye parce que dɔnni yɛrɛ o de hadamaden t'a bɛɛ dɔn voilà donc ni minnu dar'a la
aw bɛ weleli kɛ n'Ala sɔnna ma ni min ye danse an ka bi émission na waati la ko don a bɛɛ se ka fɔ yɔrɔ kelen parce que n b'a dɔn kuma bɛ hali bi kuma bɛ ka na de vraiment donc an ma bi ta in bila yan comme an ma deli nin la an da dɔ la an bɛ se ka voilà a bɛ faamu quoi i bɛ dugawu k'a ye an bɛ bi ta kun Ala k'an ka dugawu bɛɛ minɛ an laɲini min Ala k'a kɛ yarabi Ala k'an kisi juguya ma yarabi n bɛ diɲɛ ɲini latutigiw bɛɛ fɛ u ka yafa n ma n bɛ sira karamɔgɔ bɛɛ n bɛ diɲɛ ɲini u fɛ u ka yafa n ma n bolo fila bi n kɔ kuma man ɲi kuma de bɛ maa tunu da man ɲi n bɛ yafa ɲini u fɛ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ta'ala wa alaikum salam wa rahmatullahi